Folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ district sanfɛ aw bisimila an ka kunnafoni sigilenw kɛnɛ kan min bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso kɔrɔtunbagaw fɛ. Kunnafoni daminɛ na Segu ɲamakalaw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba ye ka na Bamakɔ faaba kɔnɔna yan ka bɛn tarata ma kalo tile 29 san 2025 yaasa ka se ka na deliliw kɛ ka sanga ni an ka dɔnkilidalaba saba minnu minɛnen don u dogɛrɛ la olu ka bilali kunkan kow kan. Jɛkulu in a ɲɛmaya tun bɛ Bedi Jabate de bolo ni ale yɛrɛ ye ɲamakalaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba Récupérat o secrétaire général ye u ko u nakun tɛ dɔ fila ye u nakun de ye ka se ka na procureur de lutte contre la cybercriminalité o deli yaasa ka se ka fiɲɛbɔda di an ka jelimuso saba ninnu ma. A ko kumaw kɔnɔna na k'olu kɔni nakun tɛ min jo b'a la ni jalaki don olu nakun kɔni ye ka se ka na deliliw kɛ yaasa ni ɲamakalamuso saba ninnu ka bila ka taa u ka denbayaw la. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko procureur ye u bisimila bonya ani karama o kɔnɔna la. Min bɛ tali kɛ an ka adamadenya hakɛw lakɔlɔsili CNDH o kulu la ale ɲɛmaa ni o ye professeur Elkadiri Jara ye a yirala k'a fɔ k'ale kɔni wulila ka bɔ a pilasi la o sababuya kɛ ani Mali dɔgɔtɔrɔw ka lafasali kuluba ni o ye ordre des médecins olu ka ɲɔgɔn sama dɔ ye min kɛra juin kalo tile 23 san 2025 tɛmɛnen o hukumu kɔnɔna de la professeur Elkadiri Jara bɔra a pilasi la. Nka yanni kow ka sigi sen kan ko a ka baara tɔw nanu ta maître Aissata Tinobu fɛ ni an ko ma intérim. An ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale ye kulu dɔw bisimila ka bɛn tarata ma kalo tile 29 san 2025 ni o kulu bɛ tali kɛ Mali minisiriw ani ministres minnu bɛ jɛkuluba la n'a bɛ fɔ o ma ko mission intergouvernementale mixte Mali Russie ko u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ a bɛ ka kɛ ka kɔn u ka sigiba dɔ de labɛnni ye ni o ye session ye ni o kan ka kɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna na yan nɔ. Ko o waati kelen fɛnɛ na i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye bɛ ka kɛ kalo kelen kɔfɛ kalo kelen min kɔnɔna na ni an ka Mali jamana ɲɛmaa ale bɔra taamala Irisi jamana kɔnɔ sisan nɔ ko o b'a yira k'a fɔ ko Irisi jamana ni Mali jamana ka jɛɲɔgɔnya baaraw bɛ ka sinsin ko u ka nin ɲɔgɔn ye u ni an ka jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Assimi Goïta ye a kun de ye ka se ka na jɛkulu ni o ye commission ye Mali minisiriw ani Irisi minisiriw olu bɛ fara ɲɔgɔn kan kulu min na ka se ka na olu ka baaraw tacogo walawala jamana ɲɛmaa ye yaasa u ka jamana fila in ka nafasɔrɔ siraw ka sɔrɔ a la. An ka jamana minisiri ka baara bɛnnen bɛ Mali jamanadenw minnu sigilen don diɲɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna na olu ka ko minnu ɲɛnabɔli ma ni o ye visa ale ni Célestin Dambélé bɔɲɔgɔn ye kɛ ka bɛn ni juillet kalo tile 29 san 2025 Célestin Dambélé ni ale yɛrɛ ye PID Elvestas Suisse Intercoopération o Mali o ɲɛmaa ye o ka sigi kumaw tun bɛ ka boli kɛrɛnkɛrɛnnenya la Elvestas olu ka baara bolodali min bɛ sen na sisan nɔ ni o bɛ tali kɛ u ka projet la min ɲɛsinnen don sifinnakaw ani denmisɛnninw ma ni o bɛ ka ɲɛnɛmaya Afiriki jamana caman na Mali fana bo o jamanaw fɛ. O kɔfɛ u ye kumaɲɔgɔnyaw fɛnɛ kɛ an ka Mali jamana yɛrɛ ka fɛɛrɛw kan u bɛ ka fɛɛrɛ minnu latigɛ an ka taamadenw ka lahalayaw kan ni o ye minisiriso in yɛrɛ ka laɲiniba ye. An ka Mali minisiri ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maïga ale ye an ka Mali scientifiquebaw bisimila ka bɛn ni tarata don ye kalo tile 29 san 2025 n'o olu tun bilasiralen don an ka sanfɛ kalanko minisiri fɛ ni o ye professeur Burema Kansa ye. Nabaga ninnu cɛla i b'a ye k'a fɔ scientifique karamɔgɔ jolenba tun b'u cɛla ni o ye Boubacar Kante ye ni ale yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon Mali scientifique kalanko la fo ka taa se diɲɛ jamana wɛrɛw ta ma. An ka kunnafoniyaw kun bɛ lacɛ ni ko ka kibaruyaw ye ka sanga ni bi arabadon ye kalo tile 30 san 2025 a yirala k'a fɔ ko Burkina Faso jamana maaba caman de bɔra ka taa u ka dusukasiw yira Côte d'Ivoire ambassade la min bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la ka sanga ni Alino Faso ale ka fagali Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'école de gendarmerie la. U y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko u ka fɛɛrɛ kɛ u ka u balimakɛ Alino Faso ale kɔni sula segin a ka jamana kɔnɔ yaasa ale sudon ka kɛ bonya ani karama o kɔnɔna la.
Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko a bɛna a ka bɔ u ka jamanakuntigi falataw nɔfɛ ni o bolodalen don ka bila Octobre kalo tile 25 san 2025 nata la. A ye nin laseli kɛ ka bɛn tarata don ma juillet kalo tile 29 san 2025 u ka Côte d'Ivoire jabaranin soba sanfɛ. A ko a ye hakilina jagabɔba kɛ yanni a ka nin hakilina in ta, ko hakilina jagabɔ ninnu kɔfɛ de a ye a fɔ k'a bɛna i ka bɔ jamanakuntigi falataw olu baaraw kun la. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sigilenw na a ka ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la, aw k'an bɛn don n'a nataw la.